Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye i mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakoli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakoli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci. Orange Money. El Hadj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bɛ ka kɛ komi a bɛ baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Sama Money bi maliyɔn jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la Sama Money ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ Sama Money bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni Sama Money application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn
aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen
K'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye ntɛnɛn ye juin kalo tile 30 san 2025 anw bɛ laseli kɛ ka bɔ Jani so kɔnɔna na maa minnu sɔgɔlen don an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Keba Jalo bi ye ntɛnɛn ye sɔgɔmada in na an bɛna babu ta mun kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ armée ale ka wulikajɔba minnu bɛ sen na ani waliya minnu b'a senkɔrɔ an na kuma olu kan. Jamanakuntigi ale taara Irisilakaw fɛ yen Keba a tilalen baara bɛɛ lajɛlen na ani Radio Mali maaw ye masala kɛ bamanankan na tagali kun ye mun ni mun ye ani laɲini ye mun ye mun sɔrɔla ko in kɛnɛ kan ye Asimi bɛna don a dogodogo ɲɛ bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna bi sɔgɔmada in na. Faleyakaw bɛ labɛn na u ka denmisɛnninw ka sifinso kurunbo karili nakɔ foro min tilara ka dilan musow ye ale ni CESCOM olu kurunbo karili ye nin kalo in tubabukalo kura tile 5 ye labɛn bɛ senna labɛn bɛ cogo min an na tila ka Faleyakaw lamɛn. Mali douane ani farafinna douane o bɛ ka yeleke nin waati in na Belgikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bruxelles ye douanelakaw ka ɲɔgɔn ye 92 min bɛ senna min ye inspecteur général de douane Amadou Konate ale kɛlen don ka Mali ni farafinna jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan ye wulikajɔ ni baara minnu kɛra fɛ an n'an da don o la. Premier ministre ale fana bɛ nin waati in na Espagne kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Séville Nations Unies n'o ye jɛnsɛnɛgi naani tɔnba ye ale ka lajɛ bɛ yen lajɛ min bɛ tali kɛ yiriwali ka musaka don o la o baaraw bɛna kɛ cogo di Mali ka kuntilenna ye mun ye min ye premier ministre ye ale n'o fɔ. Keba Orange denmisɛnnin minnu tun b'a kɔnɔna na n'olu bɔra baara la k'u ka kiiri k'a jaabi bɔra nka jaabi a ma kɛ denmisɛnninlaka ninnu sago ye an na tila k'an da don o la imavu maaw olu bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan nka dɛmɛbaw fana bɛ ka sɔrɔ u la min ye an balimamuso n'o ye Rose Buzayi ye ale ye dɛmɛ ta ka d'u ma Famara tun b'o ko kɛnɛ kan sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala min ye Madame Makalu Binu Kɔnɛ k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Jaba Siribe k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Keba an tɛ ɲinɛ fiyewu Tanti Mariam Samake kɔ Wɔlɔfɔbugu Bolibanakaw fɛ yen min ye Binuba ye k'ale fana fo kosɛbɛ nin waati in na Sori Kɛmɛso min ye Bayiba ye mairie du district kɔnɔna na ka taa se Monsieur le maire ma Siriman Bacili k'ale fana fo Musa Togola États-Unis kaw fɛ yen Ali Traoré ale fana bɛ États-Unis Mohamed Lamine Kɔkɛna fana bɛ États-Unis kaw fɛ yen Keba ale ni maa minnu sɔgɔlen don an na yan n'o ye Amadou Gassama ye domaine kɔnɔna na filɛlikɛlaw ale ni kɔlɔsilikɛbaa minnu bɛ Keba n'olu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka ko sɛgɛsɛgɛli k'an ka jamana kɔnɔ an b'u fana fo ka kiiri ani kiiribulon tigilamaw bureau des enquêtes ni bureau de brigade Keba k'u bɛɛ lajɛlen fo douane ani polisilakaw olu fɛ ka taa se min ye gendarmelakaw ma ko bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma aw bisimila Jani ale kumaso kɔnɔna na. Keba segin sɔngɔrɔ ma o tɛ somantanya ye nka a bɛ maa dɔn b'a caya bamananw ko ko dugubila ka fisa laada wuli ye cɛ ka wuli a ka fɛn fɛ o ka fisa cɛ ka fɛn ka wuli a fɛ ye sɔgɔmada in na Keba an bɛna an bɛna kado kɛnɛ kan Keba ni min f'i ɲɛna an bɛna kado kɛnɛ kan sɔgɔma in na kado Keba a bɛ nɔgɔ kan a bɛ bɛnsaya kan a bɛ anw fasodenw jɔyɔrɔ kan ka kɛ n'an ka lakana n'an ka sigidaw sanuyali ye kabi an bɛ k'a fɔ n ko samiya bɛ ka na fo samiya a nana don sa nin waati in na nka ɲinan an bɛ gouvernement maaw fo ka jamana ɲɛmaaw fo sabula an y'a ye k'a fɔ waati jan min ye ɲinan samiya ye a baaraw daminɛna premier ministre yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na Keba baaraba minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi sen kan minisiri minnu b'a ko kunna premier ministre wele siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ siɲɛ 3 tɛ
ko yaasa min ye nɔgɔko ye min ye jiwoyo ye min ye samiya ye a bɛ se ka labɛn cogo di a kana kɛ kɔlɔlɔ ye hali dɔgɔkun tɛmɛnen min ye général de division Ablaye Mayiga ye Keba a tun bɛ Seko Jacques maaw fana fɛ yen olu de b'u t'u ka bureau kɔnɔ ka Mali fan bɛɛ lajɛlen lajɛ san min finnen don a ji bɛ juguya wa a ji tɛ juguya wa san bɛna fitiri fɛ wa a bɛna fajiri fɛ wa a bɛ kɛ sanji jumɛn ye a taara ka t'i ɲɛda o baarakɛyɔrɔ ka Keba bi baara min bɛ ka kɛ Misabugu a dogolen tɛ maa si la bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko gouvernement wulilen don k'i jɔ dingɛbɔ minnu bɛ yen n'o se b'u ye u bɛ k'olu kɛ woyowoyankɔ Keba u bɛ k'o baaraw kɛ nka ne bɛ min fɔ n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲina Keba i ye décision ta cogo o cogo i ye baara bila sen kan cogo o cogo i y'a laɲini cogo o cogo anw minnu yɛrɛ ye togo sigidaw yɔrɔw ye anw minnu ka kinw nɔgɔlen anw minnu ka bɔlɔw nɔgɔlen anw minnu ka wuluwulujiw bilalen don an ka siraw la anw minnu kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen halaki na anw yɛrɛ ma an sen don a la a tɛ ɲɛnabɔ bi a tɛ ɲɛnabɔ sini sigida caman bɛ yen bi mɔgɔw kɛlen don ka pelu ni bigiw ta Keba fosse dingɛw bɛ k'u bɔ nka min ye sanji ye n'a nana a caman bɛ segin a nɔ na Keba bi n tulo b'a la minisiri min bɛ sigida lakana ko sigida saniya ko kunna ani yiriwali kuntalajan u bɛ ka ɲɔgɔlɔn bɔ tele la don o don ko maa kan'i ka wuluwulu bila fosse dingɛ kɔnɔ ko n'i y'a bila k'i bɛ ɲangi Keba an b'a fɔ minisiri ye maa b'a bolo ka sigidaw kɔlɔsi wa maa b'a bolo ka wuluwulu dingɛ ninnu kɔlɔsi wa sabula anw ka sigi ka gɛlɛ cogo min a ka gɛlɛ an ma an ka bɔ ka taa fɔ ko Keba ka wuluwulu de filɛ nin ye dingɛ la koyi an n'a ka sigi kana na gɛlɛya an bolo a kana fɔ k'an ka kumaw ka ca nka n'a kɔlɔlɔ nana anw wo Keba wo an bɛ taa y'a ɲama ye an bɛ taa y'a soso ye wa an bɛ taa y'a bana ye gouvernement bɛ ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan k'a baara kalifa minisiri minnu na Keba u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa k'o sɛgɛsɛgɛ wa k'i ka dɔgɔ bi Bamako ni bɛɛ lajɛlen ka dimandinga bɛɛ lajɛlen ka wuluwulu dinga o tɛ fosse kɔnɔna ye yɔrɔ caman bɛ bi Bamako k'i kura fara k'i kɔrɔ kan maaw bɛ ka ɲɔgɔn tɔgɔ wuluwuluji boji ɲɛgɛnnaji koliji mobiliko a bɛɛ lajɛlen bilalen don fosse la wa maa si tɛ se ka kuma maa fɛ a ji kɔlɔlɔ fɔlɔ ye mun ye an bɛ kulo la don o don k'an ka siraba minnu tiɲɛna Keba sira ni ji bɛɛ lajɛlen maa dɔw bɛ wolo min na hali mairie di district ye wuli ka jɔ minnu kɛ Keba a ti ye nin ko ninnu senfɛ sabula munna anw yɛrɛ de tɛ se ka sɔn sigida caman kɔnɔna na bi Bamako maaw bolo ko gouvernement de b'a bɛɛ kɛ e y'i ka wuluwulu tigɛ k'o bila fosse dingɛ la i kɛrɛfɛ maa y'a tigɛ ka bila la maa minnu bɛ yen ne olu yɛrɛ tɛ Bamako duguba sigicogo ɲɛdɔn n'olu nana sigi Bamako yan Bamako bɛ sigi bɛ kɛ cogo min na o ma ɲɛfɔ olu ye olu ka sira t'o la maa nin kelen ale bɛ bɔ dugu la ka na a bɛna na feereli daminɛ kabini guwanin kelen ni jɔlen b'a a bolo o kɔfɛ a bɛna ni saribɔn minan ye banin dɔ bɛna o bɛna bila a kɛrɛfɛ a muso bɛna na fara a kan olu bɛna taa kare fankelen minɛ ni maaw ko bɛ tɛmɛ o tɛ se ka tɛmɛ ko ayi ko an kana s'a ma k'a bɛ k'a dayirimɛ ɲini a ma f'e ɲɛna ko duguba ni duguncinin ni togoda wa e ni ala n'a kira cɛ Keba maa jumɛn bɛ sɔn ka bɔ k'i jɔ Tour d'Afrique la k'i bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ piya o bɛ se ka kɛ an lamɛnbaaw ka hakɛ to ni maa min b'a fɛ k'i yɛrɛ lafiya a na ko i la ka t'i sigi gitɔrɔn kan k'i b'o kɛ wa fɛn dɔw bɛ bɛn duguncinin ni togodaw la o tɛ se ka ɲɛ duguba kɔnɔ duguba n'a sigikan de don nka maa minnu fana bilalen don baara la f'u ka wuli k'u jɔ minisiri min kɔni bɛ jamana kɔni saniya ko kunna a bɛ ka caciri ɲɔgɔlɔ min bɔ tele la Keba ko maa kana fosse dingɛw fa an b'a fɔ a ye a ka wuli ka jigin kinw kɔnɔ fɔlɔ maa b'a bolo fɔlɔ kinw kɔnɔ minnu bɛ sigida yɔrɔw la kɔlɔsi wa maa b'a bolo kare ni kare jinɔgɔbaw dingɛbaw fosse dingɛw o mɔgɔ b'a bolo mun b'olu kɔlɔsi wa musaka b'a bolo a kama wa min bɛ ka bɔ télévision na yalama a bɛ ka lawaleya yɔrɔ jumɛn na n'a bɛ se k'o yira an na kuma la fɔli in tɛ ka bɔ télé la k'a fɔ k'a y'a kɛ tan tɛ dɛ bi Bamako sira yɛrɛ de tɛ yen i ye yɔrɔ yɔrɔ ta ni dingɛ kɔnɔ taama o de bɛ bi gitɔrɔn kan o bɔlɔn kɔnɔna kan o n'i ma don wuluwuluji la i bɛ don dingɛji la walima i bɛ taa fosse kɔnɔ wa sanji mana na ala ka n'i ci ka bɔ dɛ i ɲɛna ko min ye sira ye i bɛ k'i ɲɛsin dɔ ka wuluwulu dingɛ falen de ma ji la wa i bɛ jigin a kɔnɔ f'a b'i kun tunu koko dafɛ kɛrɛ taama Bamako yan farati bɛ a la anw kun ɲɛna ko Segu dɔrɔn an ka dugu ma o tɛ an ka taa kɛ kitakaw ye anw kun ɲɛna ko
ngo ko dafe tama samnya fe segu abafo ki kana ke ikana ta jigi mo ga fose diga ngono kiba abone no Bamako ere bi yoro be matsega teme ni samnya ere na fiew ama nyini maw fe mamunu fana be sigida ula anga hakli to anyere la koyi gouvernement te jigi kan beke anyere ka anga sigida ula je anga kiun la je doko ma keba kalbe yelema ga quartier la tumami jikele akunte bokare kono nga kabini uye pave da ka foko pave de flene ka sira do boko e jiteme srai ki mo go bela jele ga wululu blala jon me suka tulu fara ka bo nyana bi yora ngonte kuma de sogo bawa kuma to bawo Bamako bilama keba femi ba kono iye circulation ye chogomi mawbe nywan neni chogomi mawbe nyon do ya chogomi wanga kingono na bela jele kale note mimena kana to bela jele njugu ya bi na me sega la ka amatla la folo keba o drogu yi drogu be ga cheni kede shisha ta bo tuguni abeke dablenina abeke nyamakula ali alamata jisuma uba urubata kono ko sigina ka mi foka ta ban foka ta se sujutlama drogu abeka demsonu sosoa drogu abeka cheni ke wo bela jele kele no wululu dinge kele nun koro ha olu demsonu ne tlaga fotuguni u yan toro ka soro ulu yere nyona tega ma toro bi ka tebe bela jele nga so marena ni anga kado ekeba sabula nyoga chawugula biko sebe ama nyini nyema okuga nyema ya barake keba koma okuga koma ya barake jamana don fana ka don ngafo ko bara mesena atsega nyefe munungo wera ga wulika joke uka sigida oku hakilito ala samya ji akololo fola muye keba ere de foloba anogo takoi ifoloba nde dobe debi sambe fi uluga nyama labe o kabu be samfi ubuga nyama labe do fana be ulute presefio sambe kana puma ubuga wululujiwa ga kala bojibe boga kala yoro do be bi ke ala kani chi kata chila ntna kinto ko fo me Bamako ga tlubano bado yoro munundu ala kani chi kata chila samya infere non te metero soro ira bi ira yini alni samya reten yoro do be ka chugo di folo donc bi so madayna niye kadoy ministre mi me sigida sanial ko kuna ani yirwalu kunta la jan keba kay fere munun sigi senga aga jigi kingona aga ta la jabe chugo di Bamako komini nyema sigiro munu bubulu ga meru konnana nulu nyesino no nimbara no mabeka mumbarake jeye munu manga jamana kono ubeka mumbarake fere jume tigele no bi ya saka nko nunu bela jelen sigi senga amba feka nunu ne nyoro sabula ni wila ki jobi kibe pma iniga sigida mawo abe karinywana wana ukarla nywana ijotna na kala sabula emuluga sojo ulumega sojo de be fiye iye sigi abe sigi de la mi yoga wululuji uba bombi uba bonsini wa fere tega tike ma tega wuli ka nyanyini ma tega na kuma unu nyanche yoro bela jine mega chien sigida obega toli kiumega toli bela obega toli gitron bela jine mega halaki wa anu ko fana ko fanga tlaka saniya ni baraka o kolana wa man chogoba o jinogola keba ka tlaka ta misila kamta ala deli nyafi yana chugo mina biso marayna jamana kuntigi ale la selike akatama ka abolo irisila ka ofe kuma yi ani arajumali mami yake oye sira bachiliye prezan ere ka baragaro mauye jaminchi ama keba ka keni akatagaliye bamanangana anga jega ulame Mali telesoba filɛbaw an b'aw fo k'a fɔ aw ye ka aw bisimila ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan an ka président de la transition générale d'armée Assimi Goïta a y'an bisimila a bɛna laseli dɔw kɛ maliyɛnw ye a ka taama kɔfɛ Rusi jamana kan jamana ɲɛma an b'i fo awa ɲiningali fɔlɔ min n'an bɛna a tɛngu i la o y'i ka wulili ye ka na Rusi bi an y'a ye k'a fɔ président Vladimir Poutine a ye wele bila i ma k'i ka na Rusi wele kun ye jumɛn ye a n'a nafa ye mun de ye Mali kan an ka don kuma an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ bila
reçu président la no président Vladimir Poutine na do de William Blaman kanga na ana sika kuma nya laje ni sika kuma a fora na ko flo min kan san ba flan mo gon saba kunna la o de kara naga nyongo ye folo ye an sika kuma ko konna la mo mato am saka janyo ya barakatu ko mina do o janyo ya barakatu na la ay baraka fanda man nga no yela kana okum konna ye no yanga jamna iri bale okum konna ye no ye kalanko okum konna ye no ye kuranko numbe ani senenko rube okum konna donc o kra samba flan mo gon saba donc ina samba flan mo gon dura donc sans flatte mena do kun kaka anga sigi anga kuma ay bena baram nuka o baram no eska baram yo nobo na yo nobo gelaj mande bala ananga barakuram no na boloda do ni na likum bo kun kunala be foli fambabla effectivement président Vladimir Poutine parce que mi a jate ne bi ambe jiem ngono bi ni moyna ma maje aka gele c'est alni ngana nyuma bila mi mo ma so ki demi avec les bolo o bebe ici joro do bi janati ke kunala do okum kunala ici an demi sira chama kan mais ba fuma go diplomatie ni votu be ke Nations Unies na i wado tuma la no be fera bi ka o be votu kikan donc i la unité sabati al nakan do tuma man ko bi mali nyanganti ici be jo an uche donc o kra diplomatie c'est là kan bo la kana fana sira kan i barachama ke mo ko da jete mi su ba en fait 600 o madame na nyina be barachamana mo nga galama flo kin ka nga jamana de kantai ala bakala bi anga so bi anga dugu ba fambela flo anga dugu fando ko me jatga wala mo ko bolo be ko mai donc da ko nga adimi me malembela mais ala bakala bi o shitin bon na tota galam sonu be o tebala parce que femondo banam do na santaningo yusugo bo kalo kele sanfla ko na tando nita mais mo nga galama flo ok anga jamana mina flo comme ni ibna do dukuno ni de ma do dukuno taw gibi du refran flo do fika do dukuno ma to bisa fran to ko man do gelam sen be amna jaga barago ko na ma to o gelam sen ska boy do ni na wuleli o me munga anga si anga sika kuma ka anga bara nyongo tabulu la ay sika munum ken no nyana o konna la ni kalango bo konna la to amana samna na sika kuma samba flan mo saba maliu kalandi mo muna kalanga ya akun betima mo ngon duruka mukase mo bise mama mana kuma le ay dofra o bursuka c'est ça malim ben apta mo ko kemefla ani bikuno tona do bara dokro la kalanko kum ko nalla balni ay kuranko la ay central sula do da sanagoroba o barobe seno o fana be ko kum ko nalla bo entra sanu bale mani ijrim na janfe na o briki floda semaine temene o fana baro bedam go kum ko nalla da kunga kan anga sika kuma baramu damnala munuma sirasro anam sika barakura meke donc nya sika kuma ko okum konnala anya yi ka fo kaw yi nyogoni keren ke aw président fla nga o kofe aw gere la délégation tola o kuma o bolila monka aw bena munika nyanga kra euro fla la euro flo fo naf ma ko tata tete wala aw fla drone be kuma moni gino la kuma mamuna akuma ngake bena to ay ukuma munke donc en bolo kuma na anana moko to farlanga ministre no mali ministre femme na abeto nyongo kumbe Vladimir Putin krefe donc be kuma ni ka projet kan monu mbaka ke ani munta ka saka ke ani gelambala mali ni Russie ka jenyonya hukumu konona na bolo no blala benga sabala Russie jamana kayanno o benga saban numbe mun kufo ubuna lawole ya togo jumena jamana nyamogo benga saba na fuma akoro ayo ambulo no blola o flo ni angas jenyonya bara ani Russie sharambo o la fasa o akor bilibili donc ministre Diop ni atanmo ke wulu blo no blola o akor biliban yalla je o be fen saba de kofo anga jenyonya bara na fuma diplomatie wulu mo be ka baraka kono ani anga lakana défense sécurité wulu fna ba kono ani anga jamana yiri bali na fuma développement économique do o akor flo bo fen saba de franinga bo akor flana no be économique développement ni commerce ni recherche scientifique en technique donc wulu fana o ye mi anga jamana yiri bali kalanko bo konna la dona ko bolani ka donia tagadim mo ma transfert de compétences wulu bo konna la
donc sabanan o kun ye nucléaire civil ye donc nucléaire civil o de bɛna kɛ ka kuranko fana gɛlɛya bɔ yen mais ni lajɛ nucléaire civil a bɛ se ka baara kɛ ka se niveau dɔ la ka se la mɔgɔw ka kɛnɛya hukumu a bɛ se ka baara kɛ hukumu kɔnɔna la donc olu ye fɛnba ye fɛn min sɔrɔ man di bɛɛ fɛ donc o bɛnkan saba bulon bulon la donc o fana baaraw bɛna daminɛ n'Ala sɔnna ma. AES ɲɛmɔgɔya bɛ e bolo bi yala AES kuma fɔra Rusi jamana kan yan wa AES ni Rusi jamana u ka jɛɲɔgɔnya a bɛna kɛ hukumu jumɛn kɔnɔna na. Ani président Poutine an y'a kuma kɛ AES kuma kɛ parce que an bɛ bɔ san 2023 kɔnɔna tuma min na o y'a sɔrɔ AES kuma latigɛ donc sisan nalen an y'a kuma kɛ an y'a ɲɛfɔ an na AES nana cogo min na AES ka laɲini ye mun ye AES ye mun ni mun kɛ fo an filɛ yɔrɔ min na bi bi in na ni AES ye baara damadɔni kɛ an ye an ka drapeau o sigira an ye passeport dilan an ye an ka dɔnkili jɔnjɔn o dilanna ani an ye banque d'investissement o banque mun bɛna sigi sen kan olu bɛna kɛ an ka jamana ka yiriwali ninnu sabati a mana kɛ kalanko ye a mana kɛ kɛnɛyasoko ye a mana kɛ kuranko a mana kɛ fɛn fɛn bɛ jamana yiriwa o banque de bɛna jɔ o bɛɛ musaka kɔrɔ fɔlɔ n'i y'a ye an ka jamana bɛ taa wariw ɲini yɔrɔ ɲɛfɛ mais sisan nin banque de bɛna kɛ an yɛrɛ bɛna a wari di a bɛ kɛ an yɛrɛ ka jamana saba mɔgɔw ɲɛnabɔ donc an olu bɛ ɲɛfɔ an na ani an ye force san sɔrɔsiw jɛkulu dɔw fara ɲɔgɔn kan n'o bɛ taa 5000 la o 5000 in o sɔrɔsiw ninnu an y'o jɛkulu sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma force unifiée donc an y'a fɔ a bɛ se k'an dɛmɛ o baara la cogo min na komi lakana gɛlɛya o de bɛ an ka jamana saba bɛɛ kan donc an y'o bɛɛ ɲɛfɔ an na bon n'i y'a jateminɛ Russie ni jamana kelen-kelenna bɛɛ bɛ baara kɛ mais AES kɔnɔna fana na o bɛ k'an dɛmɛ an bɛ ka fɛn fɛn kɛ lakana hukumu kɔnɔna la jamana yiriwali hukumu kɔnɔna la o bɛ k'an dɛmɛ nin bɛɛ baara la dɔɔni donc an y'a ɲɛfɔ an na ko vraiment ko a diyara ye a b'an dɛmɛ a baara fana a se min a b'an dɛmɛ a la mun b'a to hali bi an ka laɲini bɛ sabati parce que bi n'a ɲɛna an bolo ɲɛna Russie de bolo donc Ala k'an kisi n'a gɛlɛya nana fana ka tɔgɔ tiɲɛ b'a la donc a cogo min na bi kɔni vraiment an ka jɛɲɔgɔnya nɔgɔ t'a la namara t'a la. Rusi jamana ni Mali y'u bolo di ɲɔgɔn ma jamana ɲɛma a bɛ waati jan bɔ sisan banbanciw kɛlɛli la an bɛ se k'a dɔn aw ka jɛɲɔgɔnya in a bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ bi. N'i y'a jateminɛ ani Rusi ka jɛɲɔgɔnya lakana hukumu kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi parce que tuma min na ani Rusi bɛ jɛ o y'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ o y'a sɔrɔ jamana minnu b'an fɛ yan lakana hukumu n'a fɔ MINUSMA ni Barkhane olu tun bɛ taa mɔgɔ 109,500 la donc o bɛna taabolo jamana ma se ka lafiya parce que sabula da kan an ka yecogo tun tɛ kelen ye an ka ɲinifɛnw tɛ kelen an ka hakilinata tun tɛ kelen n'an ko mɔgɔ min jugu ye o t'olu bolo jugu ye n'an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na o tɛ sɔn an ka taa yen o kuma nɔgɔ t'o la dɛ aw y'o kuma fɔ mɔgɔ si maloya t'o la ko o ye tiɲɛ de yɔrɔ bɛ yɔrɔ la Mali sɔrɔdasi tun tɛ se ka taa yen hali k'a fɔ an ka avion ka wuli sanfɛ o si tun tɛ se ka kɛ parce que a bɛ bonya dɔ hakili ma mais n'i ye mɔgɔ min bɛ sankolo kɔlɔsi a bɛ sagoya la mɔgɔ tɛ se ka wuli ɲin'a ma bon an filɛ yɔrɔ min na bi bi in na Mali fana b'o hukumu kɔnɔna la ni mɔgɔ fana wulila ɲin'a n'a ma diya an ye an bɛ se ka ɲangati se ma donc fɔlɔ bɛɛ tun bɛ an ka avion tun tɛ se ka wuli hali ni degun sera an ka jamana dɔw ma pour que ka wuli f'i ka t'u deli de bon n'u ma sɔn i tɛ wuli donc sisan o bɛɛ de banna parce que gɛlɛya nana a ma ɲɛ an ko bon a tɛ ɲɛ mun kɔ sisan vraiment an ka kan yɛrɛ bon n'an ma ɲɛ min kan yɛrɛ an ka nin bɛɛ bila ka taa bon bɛɛ bɔra kalama Faransi taara après MINUSMA mɔgɔw taara donc o de kelen sisan ani Rusi ka jɛɲɔgɔnya o nana sabati donc kɔnɔna la an ye baaraw daminɛ parce que gɛlɛya fɔlɔ min b'an ka jamana kan n'o tun man ka kɛ o ye an ka jamana ka tila gɛlɛya misɛnninw b'a la mais gɛlɛya fɔlɔ mun man ka kɛ yɛrɛ tun ye jamana kana tila donc Ala barika la duguba fɛn tun bɛ bi bi in na parce que gɛlɛya jamana tun tilalen bɛ cogo sugu dɔ de la sanfɛla ni dugumala bon o sanfɛla in hali ni y'a lajɛ ani MINUSMA mɔgɔw ka taa o tun ye laɲini mun dɔ sabati k'an n'an sɔnn'o ma o tun bɛɛ tun tilali hukumu kɔnɔna de mais an y'o bɛɛ de dabila donc bi bi in na o duguba foyi tɛ yen bi ko région ko jatigɛwale mɔgɔw yɛrɛ ko u bɛ yen bilen u gɛnna ka bɔ o daga nin bɛɛ la sisan an ka sɔrɔsi de b'a bɛɛ la donc n'a ta gɛlɛya misɛnninw bɛ yen parce que n'i ye mɔgɔ gɛn ka bɔ yɔrɔ la a kɛra cogo o cogo a bɛ fiire a bɛ kɛ to mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais mun ka gɛlɛn fɔ an ka jamana ka kan ta ye bon komi sisan an ka jamana ta ni Rusi bɛ baara ɲɔgɔn na maintenant gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ yen sisan o gɛlɛya misɛnninw an bɛ baara kɛ k'o bɔ yen n'u bɛ yɔrɔ min na an bɛ t'u ɲini o yɔrɔ la donc an ni Rusi ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la lakana ko la an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi k'a fɔ ko fɛn foyi tɛ kɛ lakana o tɛ yen quoi k'a fɔ ko 100% a kɛmɛ sira la ko gɛlɛya t'a la o tɛ yen lakana la c'est comme ni ko sisan ko sonyani tɛ kɛ quoi
shoni ke to do be shoni nge biro zo be shoni nge me ta fo ko be ko la kana bala be la kana ma ke to to gila misim wala ti ka fo ko jamana desera ou jamana baka deseka jamana don la kana do an ferna bibina an la ni flo ba ko mi o nga jamana kan tay am so fo bi alhamdulillah tari an jamana an tay bena digunto ambo barako ka e banam duna santani ko to saka bo sangilen san flade me mun ngala ma flo nga bara gala man babe o ki nga kan an jamana kan tay ala barakalla ni suka janyu ala o sabatira boni ajali minangola bibina mina moy mina munu yi o suka ko modaka ma munu suka ko maka mina do be bibina ani war bi bolo bi it saka so parce que ni ya soro dron i da fe jamana bebe ke be ke siran fe olu bolo am so bi ala barakalla o mina mambolo ka fo bi ala kan kisha na chaja ka fana ni jamana da siran nyoma o siran ala beno kama donc ça faut au fin souvent flani jenga sugo do te ni jamana bado warta soro ka warta ka buta fi de parce que bi ke siran feni ala barakalla bi ani sika jenga la bi o mina mambolo ama bera mogola de abe fana tera mogola parce que feno bi ko to sotara kono ma to ibire la kana mo ko tika femme da kenema donc am sa fo minangola ani la kana re ukum konna jama kera ngali bi atobe kofe nya futo ko na fem banamu dona santani ko o be bandon ani mo mangene ka fo itsa ka boli ron ngele no ka bina don fi be josi nga fi be takama fi be saka boli donc ambolla c'est ça on nga jamana antai ambe gela to me ambo gela bo don fuka ke sisa mo ngadi mo woke quoi na ja shikene ma na ja taro ngadi fo tisro mais don do mat saka ke jamana do nga deme ko parce que jate wala kelere bebe khase bebe saka jamana do ni nga bli fanfe al nya yo be ja kulon jama blaka jamana do akulon nyakami kula sira o be pour que jamana do nga na saka ka jamana fintu ko deme una suka jamana nyama ko deme do amani jamana do fali bi o ka to fro ka tesrika ni kelen amadana jamana mali flola jamana tuma bi da do ni ko la ku bandeme ko no jelente lu bette manafe o ya kele ka tugo mona an fana ba kele ka antan no gadi be na mawke ka fa mi tugo mo do no fetti atinya donc to te manafe hala no go tugo mona lasuna mala ba no kan fana tendo kola mate tache siriko o gele fana kan jo ko malen be ki jo ko ngoro ambo ke mo tan ko mo woni ala amodo na do no lu be sakana lu tan ni gela so be la fa so tugo mena jamana nyama anya ka fo president Putin a kelen ki ya ni so jara kosobe ayi la jali fen chaman dima o ye mun de ke ela vraiment a jara ni abona ma parce que la jali fen no flani ayanga bo anoka bo fana parce que kuma tsaka mun fo ka ban la jali fen musuko beira aba danaira abe janywa maira abe kanuira abe fen chamaira donc mi ira montro flani montro bishiki ni glan do montro bishiki na ko tetu moka donc bi saba nanna donc o de dranema do ro mo bishiki mbi awude suganti abna montro du mo ma bon ni yero konala o fona be fembeira bon ni ya fa fen chamati ay kleke murum fly mona di ani ko do were do be kayra ka foko dana be am sa janyu ngake am sa nyungo deme donc vraiment a jaranya buana ma albi mbafo ay dana mutaka la na ngo dana ngam nafa ay dana mfa danga jamana nga siko minafa jamana nyama kuma kunche kuma la irisi jamana nali kofe projet ba jumɛn de bina kɛ maliyɛnw ye ani kumakan laban jumɛn bɛ e bolo ka di maliyɛnw ma d'abord ka foli bila maliyɛnw yɛrɛ fɔlɔ parce que n'i y'a ye an ye bi sɔrɔ o bɛɛ ye jamanadenw ka dɛmɛ de o jamanadenw ka dɛmɛ u ka daniya parce que an fɛn fɛn la bi bi na ni jamanadenw ma sɔn ma a ka gɛlɛn hali na ka di hali ni kɔnɔ jɛlen don mais tant que olu ma faamuya a ma ju ye o mi dɛmɛ e tɛ se ka nɔ bɔ cogo si la tɛ se ka nɔ bɔ donc vraiment an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ jamanadenw ye parce que an bɛ transition kɔnɔna la ni y'a san damadɔni an bɛ gɛlɛya ma ala dɔrɔn de b'a gɛlɛya dɔn parce que n'i b'a gɛlɛya fɔ i bɛ si ala i tɛ tila la bon ni ale bi jamanadenw b'u muɲu u bɛ an dɛmɛ kɔnɔna la foli fɔlɔfɔlɔ la jamanadenw ye mais k'a fɔ fana an bɛ baara min na jamanadenw ka baara don baara min don siɲɛna baara don baara min don i bɛ jɛ i diɲɛ ko bɛɛ kɔ parce que o baara de don quoi i bɛ jamana ɲɛmɔgɔ la ou bɛ jamana
place dɔw la fana bɛ jɛ ko dɔw kɔ mɔgɔ dɔw fana ye o de bara kɛcogo quoi i ma so ma i bɛ taga i bɛ ka ko wɛrɛ de kɛ donc an bɛɛ de bɛ jɛ fɛn dɔ kɔ olu bɛ jɛ k'u muɲu ka di gɛlɛya kun an fana bɛ gɛlɛya kun an fana bɛ jɛ fɛn caman kɔ donc o de ko mun fana okumu kɔnɔna na an nana an ka voyage ma ca ten ni bɛ taa yɔrɔ la an bɛ taa ni jamana ka nafa bɛ sɔrɔ mun na jamana nafa tɛ sɔrɔ n bɛ to Mali la ni bɛ se ka mɔgɔ min ca an b'o tigɛ ci mais i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen n'i yɛrɛ mana la a ka gɛlɛ kuma na o tɛ se ka fɔ bɛɛ ɲɛna ko bɛ kɛ o tɛ se ka kɛ bɛɛ ɲɛna i n'a tigi bɛ se ka sigi o kuma kɛ n'a ye kuma min ta ɲɔgɔn bolo la a ka ca Ala fɛ janfa t'o la donc bi an nana Irisi la an n'u sigira ka an kumana baara fɛn kan dɔw ye nɔ bɔ ka ban gɛlɛya tun bɛ mun na olu fana bɛ ka nɔ bɔ parce que président ye instruction di a y'a fɔ ka baarakɛɲɔgɔn in na u ko gɛlɛya an ka projet minnu bɛ yen u bɛɛ ka sira sɔrɔ n'i y'a lajɛ hali alikama donc sisan an n'u ka commerce an n'u ka jɛɲɔgɔnya la o feereli la o ɲɛna kosɛbɛ o yɛrɛ diyara u ye kosɛbɛ donc an bɛ ka dɔ wɛrɛ ɲɛɲini min ye taji ninnu ye ani nɔgɔko angɛrɛ an bɛ k'o bɛɛ ɲɛɲini bon ani ko kuraw fana bɛ ka da sira kan min ye baraji ko ninnu dilanni donc fɛn caman bɛ vraiment an bɛ se ka fɔ ko jigiya bɛ yen donc o kɔni an bɛ baara k'a kan an b'a baara su ɲɔgɔn bolo parce que an ye fɛn dɔ bila sen kan comité intergouvernemental n b'a to an ka gouvernement fila an bɛ to ka sigi ka kuma an bɛ jɛɲɔgɔnya mun na n'a bɛ ka nɔbɔ n'a tɛ ka nɔbɔ dɔ b'a to an ye kumana fɛn fɛn kan nin n'o ye jamanadenw ka laɲini ye o laɲini ninnu olu bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na. a jamana ɲɛma an b'i fo an bisimilali la k'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ni Ala sɔnna a ma. Keba an tɛ nin kɛ Asimi ka Malikura taasira ye parce que an ni Sira de fana bɛ Malikura taasira baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ta fana kɛra dɛ donc a tɔ ye premier ministre de ye sisan Malikura taasira kɛnɛ kan an bɛ to Irisilakaw fɛ yen Keba min ye jamanakuntigi ka taama senfɛ i b'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ dabɔra ka kuma fɔ sisan baara caman bɛ yen u y'olu boloda kuma tɛ laɲini belebelebaw ye mun ye ka kɛ ni an ka jamana yɛrɛ ka sɔrɔkow ye o hukumu kɔnɔna na fana an b'a yira sa k'a fɔ ko sanuko kuma kɔni cayara ye kosɛbɛ kuma tɛ nin waati na Irisilakaw kan ka na an fɛ yan ka na baara kɛ sanuko ta nasira fɛ lajɛ ninnu olu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen sa min ye sanu baabuw ye minisiri min bɛ sanuko kunna an ka jamana kɔnɔna na n'o o ye professeur Amadu Keyita ye ale laseli kɛ an ka radio Mali maaw ye u taara min ye Yadran Almaw ka tulu ka baarakɛyɔrɔ lajɛ fɛn minnu sɔrɔla o la sanuko ta nasira fɛ Mali ni Irisilako la an ka minisiri Amadu Keyita ale lamɛn o ko kan. Dabɔ kun ye yaasa sanu fɛn fɛn bɛ bɔ an fɛ yan an ka se k'a dɔn min bɛ k'a la a bɛ taa nafa min bɛ na tuguni sanu parce que fɛn caman de bɛ sanu nɔfɛ an ka se k'a dɔn olu minnu bɛ bɔ a la o nafa ka don an kun mais o dɔrɔn tɛ nin bɛna to fɛnɛ hali a bɛ fɔ min ma ko orpaillage damanda yɔrɔ ninnu parce que o bɛɛ de bɛna an bɛna fɛn dɔ sigi sen kan yaasa an ka se k'o bɛɛ sɛgɛsɛgɛ an ka se k'o bɛɛ jateminɛ o si kana bɔ an ɲɛna ma bilen o de y'a kɛ nin ye fɛnba de Mali sanuko la. An bɛ segin ka na Mali kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Baro kɛlɛtigi ye général de division Umaru Baro Jara ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko min ye banbanciwale ɲɛma belebeleba dɔ ye n'o tun bɛ État islamique Grand Sahara kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu ye dan sigi o ka ko la nin kalo in tile 28 sibiri tɛmɛnen Samanikaw fɛ yen kilomètre 38 ka taa Menaka ale kɔrɔyan fan fɛ wulikajɔ in hukumu kɔnɔna na sa kibaruya sanumanw sɔrɔlen min ye maa kofɔlen ye u kɔni taara sɔrɔ ye ani a lakɔlɔsiba babu ale kɔni kɛra u karila ɲɔgɔnna ye kari ɲɔgɔnna senfɛ armée ale ye se sɔrɔ maa kofɔlen kan a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen an b'a yira sa k'a fɔ ko kibaru nin tɛ cɛ ja ye dɛ aha ni y'u ɲami ɲɔgɔnna kana na i b'a dɔn jako problème y'o de ye Saman maa min bɛ yen ni ale kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen banna sa u y'a yira sa k'a fɔ ko o ko in de nɔgɔnin fɛ maa caman fana wɛrɛ bɛ yen olu ye taabolo o falen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye banbanciwale kɛbaa dɔ bɛ yen ale tun bɛ lelolikaw fɛ yen
ni o ye ubel ye Ibrahim Boubacar Ibrahim ale de y'a yira sa k'a fɔ ko ale n'a ka kɛlɛkɛcɛ kɔni maa 10 k'olu fana bɛna na kalaw sɛmɛ sa ka minɛnw bila kɛrɛfɛ an sɔngo marabolo kɔnɔna na o bɛɛ kɛra sibiri don maa kofɔlen ale bɔnɛnen kɔfɛ a ni na sa ni ne kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale n'a ka kɛlɛkɛcɛ 10 k'olu bɛ fara wolomasiri tabaw kan état-major yɛrɛ ye bataki kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa minnu filɛ nin sa n'o olu kɔni tun bɛ baara kɛ état islamique Grand Sahara maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la T-Site marabolo kɔnɔna na k'u y'u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen di Abrahim Boubacar alias n'u b'a fɔ ko Ubel ale n'a ka cɛden maa 11 u kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu b'u ka marifaw da pewu wolomasiri tabaw ko sa ko min ye nin maa kofɔlen ninnu ye k'u kɔni ka adamadenya u na u kɔlɔsi o la kosɛbɛ u ka maanifinya k'o fana tɔbɔtɔ i n'a fɔ josariyaw b'a la fɔ cogo min na maa minnu sɔnna ka marifa bila olu kan ka minɛ cogo min na armée bɛna na u minɛ cogo la nin waleya min kɛlen filɛ nin ye keba Ubel ko ale tun b'a fɛ ka to nin ko ninnu na koyi ko nka ko nin waati laban in na ko ale yɛrɛ y'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka baara kɛ nkalon de kan maa kofɔlen y'a yira Mali télévision soba la sa k'a yira k'a fɔ ko min ye état islamique Grand Sahara ye ko u kɔni bɛ fɛn caman fɔ ko min ye o ko ye k'olu tɛ sen caman kan koyi ko ale yɛrɛ de nana ye k'a fɔ ko min ye Mali wolomasiri tabaw ye olu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na ani ale n'a ka cɛdenw n'u tora tancogo in na keba u ma kuma a ti ɲɛ o de la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni b'u sen bɔ nin ko in na ka welewelema da maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu talen tugu Bamasɔrɔ juguya wale kɛbaw kɔ u ka segin u kɔ a ko ko ale nalen min filɛ nin ka nin di Mali ma nin ye ko ale bɛ to Mali ɲɛmaaw olu kɔ min ye état islamique kɔni ye nin y'ale ka o ko bannen Ubel y'a yira a ka kuma fana senfɛ ko min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ni ko caman ye Bamaciwale kɛbaw olu ko bɛ se a kɔnɔna na ko nka ka ale bolo bi jadi baara in ni nin wara tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛba ko tiɲɛ tɛ han k'a bɛɛ nkalon de k'a fɔ k'u bɛ ka jadisi baara kɛ k'o tɛ tiɲɛ ye k'o ye nkalon de ye ko namara ni ko mamunen caman de bɛ a ko in jukɔrɔ maa minnu kɔni ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ an sɔngo marabolo la sa kɛba u bugunatigɛw olu de filɛ nin ye ani waleya in yɛrɛ kɛra cogo min na maa min yɛrɛ ko b'a ko bɛ ɲɛma sa ale de ko sa ko ale yɛrɛ de mɛnna nkalon kɔnɔna na ale yɛrɛ y'a ye sa k'a fɔ n'olu nan'u da de to ka to ten a ye welewelema dabila denmisɛnnin caman ma minnu bɛ yen n'olu bɛ lelol maa 10 o nana fara ale yɛrɛ kan sa o kɛra maa 11 ye u ka sɔrɔ k'a fɔ sa k'olu kɔni b'u sen bɔ min ye Bamaciwale juguya wale kɛbaw senna keba ka segin ka na armée ka n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen di u n'u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen marifa ka taa fara bolomafɛn wɛrɛw kan sa u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni de di armée ma k'a yira k'a fɔ bi ta kɔ bi ta ɲɛ olu kɔni sen t'a la bi u sen t'a la sini min ye Boubacar Ibrahim Ali ye a kelen tɛ Adama Musa Sulemani o bɛ a la Abukati o fana bɛ a la min ye Abdoulaye Ibrahim o bɛ a la Mahamadu Ibrahim ka taa se Amadu Buruhini Boubacar Mamadu Suleman Kamadem Seydou Useni Alhamadu Useni Amadu ale ni Mamadu Busei ninnu de kɔni sɔnna bi keba waleya in a kɔni ma bali maa la sabula Bamaciwale kɛba min bɛ n'o ye Abu Daha ye ni ale bɔra baara la pewu ale kɔni binnen kɔfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye ni maa 10 ninnu kɔni y'a ye k'a fɔ ko in a ko tɔ bɛna gɛlɛya olu bolo sabula i b'a dɔn k'a fɔ armée wulikajɔ min kɛ Menaka keba o tɔnɔ dɔ de fana filɛ nin ye bi wolomasiri tabaw ka wulikajɔ a barika bonyanen don kosɛbɛ an ka jamana fan caman fɛ nin waati laban ninnu na Gao Tombouctou Menaka ani Kidal armée kɔni kɛlen don ka wulikajɔ boloda ye kosɛbɛ min ye maa kofɔlen ninnu yɛrɛ ye k'u caman bɛ k'u yɛrɛ ɲini nin waati in na Bamaciwale juguya wale kɛbaw u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko sonsoro yɔrɔ tɛ yen keba kuma tɛ dogo yɔrɔ ma wa min ye tu ye o bɛ ka dɔgɔya i y'i kɛ cogo o cogo n'i kɔni ko n ko telefɔni na ka ban o y'i tilalen pewu i bɛ bi Musa Kone Modibo Kone ka ja kɔnɔna na kibaruya sanuma ale b'o di armée maaw ma maa 4,200 k'a daminɛ san 2023 la ka na se san 2025 ma wolomasiri tabaw y'o de fa min ye Bamaciwale juguya wale kɛbaw la AES ale ka wulikajɔw la min ye maa 1,000 ɲɔgɔnna ye olu kɔni sera ka gosi ka bi Burukinakaw fɛ yen 1,500 o kɛra Mali fɛ yen ka taa se 2,000 ma min ye 1,200 ye o kɛra Nizɛrikaw fɛ yen AES ɲɛmaaw wolomasiri kunda kɛlɛkɛcɛw faralen ɲɔgɔn kan sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye baara kɔni ye u tɛna na datuguni ka sunɔgɔ nka kɛba nin bɛɛ n'a ta min ye wolomasiri tabaw ye olu ye nin wulikajɔ min kɛ o kɔfɛ a yira k'a fɔ min ye Bamaciwale ɲɛmaa in ye ale kɛlen k'i ka minɛnw bɛɛ lajɛlen di dɔwɛrɛw fana wulila ka taa kojugu dɔ kɛ nin kalo tile 28 kelen o an sɔngo kelen kɔnɔna na jɛkulu marifatigi dɔw
u taara bi dugu dɔ kɔnɔna na sa n'o ye Tabango ye commune yɛrɛ o ye baara ye kibaruyaw sɔrɔla cogo min na sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni taara école karamɔgɔ dɔ n'o ye école directeur dɔ ye ale ka so maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun tɛ yen a muso kɔni u y'o de gosi sa ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na armée ale ye u nɔbɔli baaraw kɛ o jaabi an ma olu sɔrɔ jenekaw fana fɛ yen Keba armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri min bɛ senna bi a kɛra nisɔndiya ye jenekaw bolo koyi min ye wolomasiri tabaw ye k'u ye jene bakɔfɛla baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ ani jene n'a tɛŋɛdugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen maa minnu tun bɛ sa n'olu dugu caman kun ye bɛnkan ta wolomasiri tabaw ka wulikajɔ in senfɛ donsolakaw k'olu fana sɔnna ka tɛmɛ olu fana sɔnna ka u dɛmɛ baara in na armée ale ka wulikajɔ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa maa yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'olu yɛrɛ kun hakilila tigɛra k'a fɔ k'u tɛ bɔ nin jɔnyajuru in kɔnɔna na tuguni baara mun kɛra tile 2 laban in na ka ɲɛsin Bamaɲɔgɔrɛ juguya walekɛbaw ma ko o de laban in nana kɛ nin ye min ye Sadio Kamara général de corps d'armée wolomasiri tabaw ka ministre ale kun y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna min ye dugukolo ko ye ko Mali yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen wolomasiri tabaw bɛna na taa ye jenekaw olu y'o ye u y'o sɔrɔ k'o faamuya nin waati laban in na sabula dugu caman bɛ yen Keba o dugu olu bɔra degun kɔnɔna na armée yɛrɛ ye baara daminɛ yɔrɔ min na o ye dugu minnu yɛrɛ kɛra dugu fɔlɔw ye n'olu yɛrɛ bɛnkan ta Bamaɲɔgɔrɛ juguya walekɛbaw fɛ bi a yira sa k'a fɔ dugudenw ka sago ye min ye Keba armée ka n'a kɔ don n'a ma ɲɛ ko nin kɛra k'u ka n'u kɔ don dɛ walima u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka sigi olu bɛ se ka lakana cogo min na sabula dugu caman de bɛ yen olu b'a fɛ bi basigi ni lafiya min filɛ nin ye armée kana taa ka dugu ninnu to tan cogo la hali n'a ma ɲɛ a bɛ taa Keba k'u ka maaw labɛn maa minnu walima dugudenw yɛrɛ u ka fɛɛrɛ sigi sen kan u ni donsolakaw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma yanni ni barakacun kɛra yanni armée kana olu dugudenw ka se k'u jɔ u jɔ la ko n'o tɛ ni armée y'i kɔ don ko nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen maa minnu filɛ nin n'u bɛ ka tare fɔ bi k'u bɛna degun sɔrɔ ko kura ye Keba dugu minnu don sa o ye Ɲala ye ale ka surun kosɛbɛ Jene yɛrɛ dugu kɔnɔna na Bale Kera Waya Kumagan Tanga Pereta Kunti Jigina Maribugu Togayi Jɔnbugu Suma Sumatogo Ɲentila Genya ale ni Mane ni sa Keba ale de kɔni ye yɔrɔ min ni wolomasiri tabaw ye maramafɛn caman bɔ olu fɛ yen sabula Bamaɲɔgɔrɛ juguya walekɛbaw ninnu u kun dili donnen don ye kosɛbɛ dugu in ale fana bingali caman kun mana kɛ Bamaɲɔgɔrɛ walekɛbaw kun bɛ segin ka n'o dogo ye min ye mɔbili ɲɛ 2 minɛ maramafɛnw ye ko o de sera ka sɔrɔ ale dugu in kɔnɔna na sabula ale kɔni kun ye Bamaɲɔgɔrɛ juguya walekɛbaw olu kɔkɔrɔdonmaba ye majama ni timisakaw a jara olu fana ye kosɛbɛ sabula nin waati in na a bɛna na ni lafiya ni basigi ye ka ɲɛsin olu ma Keba n'a ma ɲɛ ko Bamaɲɔgɔrɛ juguya walekɛbaw ka dagaw bɛ ka ci u sigiyɔrɔ bɛ ka gosi u bɛ ka gɛn ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'u filɛ nin sisan k'a fɔ sa dugu dɔw kɔnɔna na n'o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulukoro mara la k'olu ka 70,000 de sara koyi 70,000 o ni jaga fana tɛ ɲɔgɔn ye sira la kununko tileganna fɛ sa min ye wari minɛli u y'a daminɛ Tongirikaw fɛ yen ani Tafala kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mɛgɛta commune yɛrɛ kɔnɔna na Kulukoro ale ni Duguni Togoni kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ gun ba fanfɛla ba numanfɛ bolo fɛ ko nin waleya ninnu kɛra kununko k'u bɛɛ lajɛlen ka u bolo bila u kun ka se ka wari ale sara cogo min na premier ministre ale bɛ taama na Espagnekaw fɛ yen min ye général Ablaye Mayiga ye ale kɔni sera Espagne kabini kunun na sinunko maliden minnu bɛ yen a n'olu ye ɲɔgɔn ye Mali lasigiden min bɛ Espagnekaw fɛ yen n'o ye général de division Abdramane Babiye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ sa k'a jira k'a fɔ min ye baara min bɛ yen n'o bɛ ka gɛlɛ bi kosɛbɛ o ye sɛbɛnko ye maliyɛn minnu yɛrɛ bɛ Espagne u bɛɛ lajɛlen de nana ka bɔ Espagne dugu bɛɛ lajɛlen na Keba sabula olu caman bɛ baara kɛ foro kɔnɔnaw de la min ye yiridenw ye u b'o baaraw kɛ maa minnu bɛ yen fana min ye baarakɛla ɲɛnamabaw don u cɛsirilen don kosɛbɛ nakɔforow kɔnɔna na ni sɛnɛkɛforo ni yiriden forow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'u de nana ka na kɛ ka premier ministre kunbɛn kosɛbɛ ka tila k'a fɔ a ɲɛna Keba k'u mago bɛ consulat général la Espagne han o yaasa u ka sɛbɛnko bɛ se ka nɔgɔya cogo min premier ministre fana y'u fo jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ka foli ni tanu ka ɲɛsin u ma u bɛ jamana minnu na n'u bɛ baara minnu na u k'u cɛsiri hali bi u ye min laɲini ko ni Ala sɔnna a ma ale na fɛɛrɛ ɲini ka sɔrɔ a la yaasa lafiya o bɛ se ka na cogo min na sɛbɛnko la kuma tɛ visa ko a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen Keba k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ nin waati in ale kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa Faleyakaw fɛ yen Faleyakaw bɛ labɛnba la sa nin tubabu kalo kura tile 5 olu b'a fɛ ka u ka kalanso dɔw an'u ka baarakɛyɔrɔ dɔw k'olu kurumokari kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔso ale bɛ a la
min ye denmisɛnninw ka sifinso ye n'o ye maison de jeunes ye kebaw fana bɛ a la u y'a yira sa k'a fɔ ko nakɔ farala baara minnu nana baara kɛ CAS la n'u ye bayɛlɛmali baara kɛ musolakaw olu ye nakɔ foro dɔ fana sɔrɔ o nakɔ foro fana kurun bɔ bɛ na kari minisiri 2 Faleyakaw sigilen don k'o de kɔnɔ u fɛ yen min ye juillet kalo tile 5 ye a fɔlɔ o ye médecin colonel Assa Bajalo ye ale min ye kɛnɛya minisiri ye filanan o ye ne yɛrɛ tɔma ye n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ale ye sifinw ka minisiri ye labɛn min bɛ cogo di Faleyakaw fɛ yen kunu ni kuna sinungo Faleya kɔni sifin n'a tɔn bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'u ka mairie ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi n'o ye Alhaji Keyita ye u ye wulikajɔ daminɛ min ye association des jeunes engagés n'o ye Aruna Malikite fana n'a ka maaw ye olu fana keba Aruna kɔni nin y'a taalen Faleya sa kɛ han Aruna an ka taa Faleyakaw min fɔ an k'o lamɛn. Malien bɛɛ lajɛlen fɔlen dɔ an ka wagati bi an bɛ Faleya walasa ka les 5 ko o ɲɛsigi min ye an ka jamana faamaw ye ko olu tun bɛ Faleyakaw kan ka sababu kɛ association des acteurs engagés pour le développement de Faleya u ye baara min kɛ Faleya kɔnɔ Keɲeba kɔnɔ Kayi kɔnɔ Mali kɔnɔ min ni association ma deli ka a ɲɔgɔnna kɛ min ye SESCOM ye k'o dilan ka kura ye ka a labɛn kura ye ka rénover ka ambulance mu ni médicalisé do ni a ɲɔgɔn ma deli ka di jɛkulu fɛ fɔlɔ comme ni ɲɔgɔnna association jamana ma SESCOM o sanna tout neuf o fana clé bɛ di ni ala sɔnna moriku ala k'a ni saya cɛ janya nka a bɛ kɛ n'an bɛ balo la ni saya sera ma an tɛ jɔrɔ bilen subilayɔrɔ o sɔrɔla an bolo min ye ka musow fana former sibi centre belebeleba la sala babi ka fɔ nin yɔrɔ la Aruna Malikite diɲɛ sababu ye ko wa musow formena bananku bayɛlɛmali a n'a ɲɔgɔnna caman o fana jardin belebeleba o fana o daleli bɛ kɛ ni ala sɔnna Faleya kɔnɔna na maison de jeunes Ousmane Keladi Super ale ka transition wagati président la ale ye min jɔ n'o ye denmisɛnninw jabala ye k'o fana ni ala sɔnna o tile bɛ di n'o ye k'o fana korobo kari Faleyakaw fɛ yen nɔ ko le 4 ni ala sɔnna 7e mois ko ka sɔrɔ juma an bɛ dafalen don Faleya walasa samedi sɔgɔma 7h ka sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ aéroport la k'an ka jamana ministriw kunbɛn n'o ye Sifilakaw ka ministre ye Abdul Kasim ko ka ale kunbɛn min ye Astan Bajalo ye ale fana ye ɲɛmaba ye fintigilaka dɔ sɔrɔsi dɔ muso dɔ o de y'an ka kɛnɛya ministre fana ye k'o bɛ kɛnɛ ka Faleya yan ani ɲɛmɔgɔ caman CNT 80 vice président Keɲeba fana ɲɛmɔgɔ caman Faleya bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ samedi an bɛ dugawu kɛ ala ko o fara ne ni aw si kan. Merci. Ni an ye Faleya yan bi an ma se an dɔwɛrɛ la le 5 kunbɛnniba dɔ de bɛ an bolo yan an ka ministre le ministre de la jeunesse o de kan ka na Faleya yan maintenant pour venir inaugurer le SESCOM et rénover ensuite la remise officielle de l'ambulance en l'inauguration de la maison de jeunes o hukumu kɔnɔna la falaka bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ka baara ɲɛbila kɛ kunbɛnni a ka se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ donc an bɛ yan bi o de la an bɛ Falaka bɛɛ wele mun bɛ Faleya yan mun bɛ Keɲeba mun bɛ Bamako mɔgɔ mɔgɔ ni i sen bɛ se ka se Faleya yan a don le 5 samedi le 5 juillet maintenant pour kana kunbɛnni kɛ parce que an ko de ko Faleya n'an ko Faleya an bɛ bɔ de maintenant ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kunbɛnni kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ala ma ni sansi di bɛɛ ma ni délégation ba mun na a kun bɛ an kan commune 703 communes ala ma sansi di bɛɛ ma ala y'a sansi di anw de ma ala ni an ka ɲɛmɔgɔ ɲumanw ani association des acteurs engagés pour le développement de Faleya donc o hukumu de kɔnɔna la mais welewelekan bilalen bɛ bɛɛ ma an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ samedi le 5 maintenant pour kana baara in kɛ a kɛ to bila sala Muhamadu. Alhamdulillah rabbil alamin ni y'a ɲɛ yan bi an nana réunion de la a fɔra ko an ka ɲɛmɔgɔbaw de bɛ na k'an ka dɔgɔtɔrɔso inauguré ko le 5 an ye welewele bila musow bɛɛ ma jama bɛɛ k'an bɛɛ ka na le 5 mɔgɔ si kana to kɔ anw kɔni pɛrɛlen de don denmisɛnninw fara mɔgɔbaw kan an bɛɛ pɛrɛlen de don
bon kuma dira ne ma ne ka kuma jeunesse communale tɔgɔ la jeunesse ye ne sugandi ko n ka ci lase o fɛnɛ tɛ ci wɛrɛ ye ci min don o ye an nakun ye yan bi donc an bɛ appel de lancer sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma faleya fara kɛɲɛba kan fara cercle yɛrɛ kan parce que faleya bɛna accueil mun kɛ le 5 a kunnawolo ye cercle bɛɛ de ta ye donc an bɛ ala fo ka ala waliɲuman dɔn an bɛ jeunesse bɛɛ lajɛlen wele maa o maa e de ye jeunesse ye cercle kɔnɔ ka na se commune ma i welelen don le 5 faleya yan parce que an ka ɲɛmaw n'o ye an ka gouvernement ye olu ka représentant olu ka délégation ba de bɛna na yan ka na faleya le 5 ka na faleya sescom ko inauguré ani faleya acteur engagé o n'a partenaire sera ka baara mun ɲɛsin faleya musolakaw ma an balakaw a ne mo faleya bɛɛ lajɛlen parce que nafa ye bɛɛ lajɛlen ka nafa ye donc o n'o ye u ka foro inauguré ye ani an yɛrɛ sifinnakaw ka so n'o ye an ka maison de jeunes ye an ka président sortant n'o ye monsieur Ousmane Keita di super a ka temps kɔnɔna na a débrouillera ka maison de jeunes min jɔ faleya ye donc olu ka intégration bɛɛ bɛ yen kuma lasurunya bolo ma bɛɛ welelen don le 5 a kana kɛ mɔgɔ kɔ nin ne kɛra o ka fisa mun ne kɛra donc bɛɛ de welelen don a don an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ faleya yan ni ala sɔnna k'an ka faamaw accueil k'an ka faamaw kunbɛn ko ɲuman na awa k'u bisimila k'u bɛrɛbɛrɛ son excellence monsieur général Assimi Goïta donc a daminɛ ale la ka taa bila mɔgɔ laban na gouvernement kɔnɔ o bɛɛ de bɛna kunbɛn yan faleya parce que n'i ye gouvernement maa kelen ye a dɔn k'a fɔ i ye gouvernement bɛɛ de ye donc an bɛ ala fo ka ala waliɲuman dɔn k'aw yɛrɛ kunnafoni dilaw parce que n'i y'a ye an bɛ se sɔrɔ nin fɛn ninnu na ala ni aw donc k'a daminɛ ORTM n'o ye télévision nationale ye ka taa bila dugu ma radio so laban min jɔra Mali la an b'aw bɛɛ fo a n'aw ka baarako ɲuman na ni hakɛto bɛ kuma na sɔli ala rasuli. Ne tɔgɔ ye Musa Keita bi an tun bɛ rencontre la bi réunion la min ye association des acteurs engagés de faleya ye baaraba min kɛ faleya commune kɔnɔna na ni o ye dɔgɔtɔrɔso dilanni ye k'a ɲɛ n'o ye sescom rénoveli ye ani ka ambulance kura di dɔgɔtɔrɔso ma ani ka morgue jɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ani ka faleya musow ta ka taga ni u ye sibi ka taga formation kɛ min ye an ka sɛnɛkɛfɛn dɔw bayɛlɛmani ye n'o ye banangu ni a ɲɔgɔnnaw ye ani ka na jardin jɔ ka di u ma walasa u bɛ se ka o baara in kɛ ka o bayɛlɛmali kɛ faleya cogo min na ani maison de jeunes o bɛɛ kurumo karili baara bɛnnen don le 5 ma ni o ye samedi don natala ye donc bi an tun bɛ yan ka o ko labɛn bi faleya mɔgɔw bɔra kosɛbɛ an y'a faamu k'a fɔ ko bɛɛ a ka di bɛɛ ye walasa nin fɛn bɛ se ka ɲɛ cogo min na o de la an bɛ wele bila bɛɛ kelen kelen ma faleya ni a nɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen le 5 ko an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ faleya yan an ka ɲɛmɔgɔbaw kan ka na n'o ye ministre ye walasa ka na nin ko koromo kari a ka ɲi olu ka na a sɔrɔ anw yɛrɛ labɛnnen don k'a jira k'a fɔ ko an ye ko min kɛ k'a diyara an ye an fana ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin association des acteurs engagés ma faleya merci. Assalamu alaikum warahmatullahi. Min inde anko Samba Sek, président jeune leader de Flower, membre jeunesse faleya, jeunesse communale. Aray do meden faleya do hande appel à la mobilisation ko ɗum woni noddandu e jama on fof jeeyaɗo faleya e wonɗo ɓaawa faleya aray ko ɗum woni les 5 lewru porte wondu darade ndu hawra e asewere wonde arde nden awa ministre ɓe men no iwde Bamako ara ɗo fi uddutugol sesko mon faleya ɗo ɗum woni laptane men mawɗo on laptane men mawɗo ko maire men on Alaji Keita association des acteurs engagés immi dartani en immintini laptane on ɓe wattimo keso ɓe gollitimo ha moƴƴi ɓe darnani en morgue haray ko on laptane wona uditede ndeñande so tawi woni allahu lanɗo on e hawri e muyɗe Allah ndeñande haray jama on fof no noddita en ɓattodir faleya ɗo holle ministre ɓe ɓen enen faleya ɗo hiɗen fotti
hollembe portal mengal ko golli ko sabu ka portal ala wo golle wadata do alhamdulillah rabbil alamin maison de zenon super Ousmane Keta di super fendo lamma ko o nebani me o debrige ha o darnani menen sukabe maison de zen menen fo me de welti dum don ara on non kadi wawete udditede ndeñande association des acteurs engagés be jetno do rewbe gobe nabbe formation sibi fi jangugol no nyameteji di wayltirte wade nyameteji ko kade mana demal ko remeten ko bantara ko wona no dum do wayltirte wade ceke nyanduji meden awa ben don be yawno be hebi formation mabbe on be fo mabbe hebi diplôme ji barki Allah e association des acteurs engagés be yilditi be arti aray on association kadi encore mo inano be do ngesa wadi grillage hoyi ha moji aray mba ngesa kadi uditete ndeñande aray ko teddungal jama fo bibbe faleya kala ko moko ba e pay ko wontiri gorebe amen miñirabe amen musibbe amen be jeaka faleya haybe faleya fo meden noditi do les 5 aray ndeñande ko nyalande mawnde nde tawata Mali e nder commune ji di fo e nder Mali ko faleya hebi do ko ngallo commune ji buy hebana sifa mudu aray assalamu alaykum ko dum mi marno ko mi holla jama donc an bora renom bamu nabi o e nisondiya baye an bolo faleya commune na ni nye koye an mi se ka fo depuis faleya créera wati mun na depuis en 1945 fo ka bila bila kibaruya mun do nan kulo la an tun ba ma wo me an kulo la folo amma ye folo yɛrɛ ko ni reno ni kun a kunye femunye an ka ɲɛmɔgɔ ba minnu bɛ u sɛnsɛn ka na an ka commune ba la an bɛ duwawu de kɛ fɔlɔ k'a fɔ ala k'u ɲuman bɔ u sigiyɔrɔw la k'u ɲuman lase an ka faleya commune na an bɛ welewele bila faleya commune den bɛɛ lajɛlen ma cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara makɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen k'i sɛnsɛn délégation ba in n'u bɛ se les 5 mais depuis les 4 bɛɛ lajɛlen ka i sɛnsɛn ka se faleya commune kɔnɔla la centrale la pour que an ka ɲɛmɔgɔba ninnu kunbɛn k'u bɛrɛbɛrɛ u yɛrɛ ka nisɔndiya k'a fɔ vraiment an kun bɛ ka faleya tɔgɔ mun mɛn a relancelen don fo k'a dama tɛmɛ an bɛ les acteurs engagés pour le développement de faleya an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u n'u ka timinadiya ye halisa u k'u jija sisan faleya bɛ yɔrɔ mun na bi na an bɛ se k'a fɔ ala ni les acteurs engagés pour le développement de faleya olu de bɛ ka faleya relancer bi an bɛ an ka maire ɲuman fɔ n'o ye Laji Keta ye k'a ni ce a ka baara ɲuman na cɛsiri mun b'a bolo faleya tagaɲɛ na ko ala k'o taa ɲɛ ala ka jeunesse kanbɛn ala ka u dɔn ni da ɲuman ɲɛ ka bɔ ni da ɲuman ɲɛ n'u bɛnna o de bɛ faleya taa ɲɛ ni kamalenninw y'u bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn o ye faleya bɛn ni ɲɛ ka ban mun bɛ anw fɛ o y'o ye bɛɛ lajɛlen k'i sɛnsɛn les 4 ka se faleya les 5 délégation ba kumisinin bɛ an kan an bɛ an ka les acteurs engagés pour le développement de faleya n'o ye Aruna ye ale bɛ ka a seko n'a dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ faleyakaw ye an y'a dɔn k'a fɔ an b'a a fɔ bi k'a fɔ faleya woloden de dɔn faleya ka da ye wa Aruna ka danw fana ye fo k'a dama tɛmɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'a ka cɛsiri ye merci bien. n'an bɔra faleya an bɛ segin ka na Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso dɔ ye kurumo karili kɛra yan Mali ale ni Chicago kaw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na sa université in kɔni ale ye université technique technologie Bamako yan u b'a fɔ ma ko USTTB min ye nin fɛn ye sa ale kɔni sigikun ye sa ka se ka banaw olu bɛ se ka lajɛ cogo min na yanni furakɛli ka boloda bana minnu don sa banaw y'a yira k'a fɔ ko cancer kɔni bɛ a la ani bana suguya caman wɛrɛw minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna a ko kurunbo karili baaraw ɲɛmaya tun bɛ ale bolo yɔrɔ in sa n'o ye centre belebeleba in ye kɔni a bɛna se ka fɛɛrɛ min sigi sen kan o ye sɛgɛsɛgɛliw k'olu boloda yɔrɔ minnu bɛna k'a bolo sa n'o o ye mɔbili ye mɔbili kɔni bɛ bɔ a nɔ na ka taa maaw nɔfɛ yaasa ka se ka u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ 96 u bɛ se k'o sɛgɛsɛgɛli de kɛ heure kelen kɔnɔna na yaasa degun min bɛ ka se ka o dɔn maanifin farikolo la min ye dépistage ni diagnostic ye sa taa se banajugubaw olu kɔlɔkɔlɔsiliw ma sa olu ni sɛgɛsɛgɛli la farikolo la k'u bɛna nin bɛɛ lajɛlen kɛ Mali jamana kɔnɔ yan so in jɔli musaka bɛnna sefa wari 100,000 ma waleya in bɛɛ lajɛlen kɛra bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na Mali gouvernement ale ni Chicago kaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye nin baara in ye sa ko a kɔni bɛna dɔ de fara an ka dɔgɔtɔrɔso olu ka baarakɛcogo kan an'u ka baarakɛyɔrɔw kan ale ni bana la kɔlɔsili ni bana furakɛli o baaraw bɛɛ lajɛlen kan n'an bɔra yen sa an bɛ taa nin waati na kiiribulon kɔnɔna na Keba baarakɛlaw ka kiiribulon n'o ye tribunal de travail ye
ko ale y'a yira k'a fɔ ko kiiri min tun bɛ sen n'a ye n'a ye kalo 9 bɔ Orange Mali tun ye maa minnu ta ni bureau de placement y'u ta k'o di dɔw kɔni san 20 san 17 san 15 kɔfɛ sa k'olu bɔra baara la k'a sɔrɔ ka hakɛw ma dafa hakɛ dafabaliya sa ni maa hirika sa n'o a bɛna se ka denmisɛnnin 200 ma olu y'u damakasi yɔrɔ kɔni bɛn sa min ye Orange Mali ale laɲinini na ka taa n'a ye bɔgɔ jeninen kan kalo 9 kɔfɛ min ye tribunal de travail ye u y'a yira k'olu se ka kiiri tigɛ kiba kiiri tigɛbaliya o sɔrɔla mun fɛ sa o ye kiiritigɛlaw yɛrɛ min lakale an ye o ye k'a fɔ laɲini min bɛ ninnu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ka sɛbɛnw a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ yɔrɔ ye olu ka kiiriso in de fana ye sariya min b'u yamaruya ka baara kɛ ani sariya min b'u ta k'u bila baara la k'a bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu kɔni kun taara ka di u ma nka min ye denmisɛnninlaka ninnu yɛrɛ ye olu ko k'u bɛ damakasi la hali bi kiiri tigilamaw k'a lajɛ koyi sabula denbayatigiw don maa minnu don u bɔra baara la hakɛ minnu kɔni kan ka d'u ma olu ma dafa a caman bɛ yen bi u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min maa gan kɔni o tiɲɛnen don u ma sabula o kuntigi bɛɛ lajɛlen kun ye kiiri ye yaasa u bɛ se ka bila u ka hakɛw olu kɔnɔna na cogo min na n'an bɔra yen keba denmisɛnninw ka so min bɛ yen ni maa minnu bɛ yen yelen dɔgɔyalen olu ka yeli ma sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ɲɛnajɛ kɔni belebele dɔ tun bɛ olu ka kɛnɛ kan kunna siniko min ye an balimamuso Rose Buzayidi ye ale kɔni ye yɛlɛ di ni maa ninnu ma koyi imavu ale kɔnɔna na n'o ye falajɛ y'an ye maarani ale n'a dɛmɛbaw n'a a kɔkɔrɔdɔbaw ani maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na in kɛnɛ kan n'o ye ka ni jɔ ka kuma ka se ka fɛn dɔw fɔ o kɛnɛ kan ye sa Famara Berete ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan baara in kɛra cogo min na sa an ka jɛ k'a filɛ. Lujura tɛ maa si ka laɲini ye nka lujura bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o de la bɛɛ kɛ k'i janto lujuratɔw la k'u ka kɛrɛfɛden kɛlɛ o hakilina de kɔnɔ association La Vie en Rose ɲɛmaamuso Madame Rose Buzayidi ka sanga n'a ka wulikajɔ n'a ka dɛmɛwalew ye ka ɲɛsin lujuratɔw ma a ye kalanninjɛ lecture ani jamanaɲɛkɔrɔ kuma kalan k'o ta k'o kɛ kalandenw kun sifinnaka minnu ni olu bɛ ɲɛ lujuratɔw ka soba kalanso IMAV kɔnɔna la o kalanbulon ninnu kɔfɛ latɔnwali kɛra kalandenw na ka ɲɔgɔndan sigi u ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ye sebaya sɔrɔ jɔnjɔn taara ka di u ma fo ka taa se maa fɛn fɛn nin donna ɲɔgɔndan walew la. Art de voir, c'est pour montrer mɔgɔw ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a fɔ hali ni ɲɛ tɛ ko la o kɔrɔ tɛ ko i hakili tɛ baara kɛ u ɲɛ tɛ ko la c'est vrai mais u biriyannen don ka tɛmɛ hali denmisɛnnin minnu bɛ yeli kɛ n'aw taara kɔnɔna na aw ka compétition in lamɛn aw bɛna faamuya k'a fɔ denmisɛnnin ninnu u kalannen don fiɲɛ tɛ mɔgɔ bali ka taa école la fiɲɛ tɛ mɔgɔ bali ka kɛ brillant ye fiɲɛ tɛ mɔgɔ bali ka baara kɛ i b'a tigi bila dans les conditions de travail u ka matériel adapté len d'u ma u bɛ se ka kalan kɛ comme les autres enfants u caman bɛ fo université la a bɛ daminɛ jardin na fo université caman bɛ hali baaraw kɛ donc baara dɔw bɛ yen u tɛ se k'olu kɛ certes mais baara caman bɛ yen u bɛ se k'olu kɛ u bɛ k'olu kɛ très bien ne ka baara depuis 25 ans c'est ka musow ni denmisɛnninw kanda. Je suis conseillère pour la protection des femmes et des enfants. Donc, nga bara ye kukanda. Akera lujuratɔ ye o, akera minnu tɛ lujurala o. Ne bɛ denmisɛnninw ni musow kanda. Ni problème bɛ denmisɛnninw da la tribunaliw la, problème bɛ musow da la. Foyer kɔnɔ n'u ye ne wele ne b'u dɛmɛ ne bɛ avocats ɲini ka d'u ma denmisɛnnin ninnu fana ne bɛ kuma juge fɛ u ka lajɛ denmisɛnnin minnu bɛ taa école la u ka école kana na tiɲɛ c'est vrai que u bɛ se ka fili u ka corriger mais n'i y'u bila ka u ka école bila o tɛ solution ba ye donc ne b'o la a bɛ 25 ans bɔ donc nin denmisɛnninw de nana ne nɔfɛ IJA denmisɛnninw de ye ne b'o baara kɛ u nana ne ɲini le comité des jeunes aveugles olu de taara ne ɲini k'a fɔ k'olu mago bɛ ba la a ka d'u ye ne ka na ne ka k'u ba ye ne ka k'u ka porte-voix nga kuma u nɔ la yɔrɔ min olu tɛ se ka kuma nga partenaires ɲini ka d'u ma minnu bɛ se k'u dɛmɛ k'u ka condition de vie dilan ka ɲɛ walasa u ka se ka baara kɛ condition ɲuman na parce que u tɛ fɛ ka kalan bila u tɛ fɛ ka kɛ kɛrɛfɛden ye u mago tɛ mɔgɔ ka pitié la dɛ u ko k'an k'u accepter u bɛ cogo min an k'u bila condition na u bɛ se ka baara kɛ condition min na an ka n'u kɛ bolo kɔfɛ fɛn an ka n'u kɛ kɛrɛfɛden ye. Ɲɛ lujuratɔw ka jɛkulu IMAV ɲɛmaayaso kalandenw kalamasaw fo ka taa se denmasaw ma bɛɛ lajɛlen ka sewa n'u ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin baɲumankɛmuso in ma. Nin ye fɛn ye nin ye nisɔndiyakoba de y'an bolo jasa diɲɛmaa ka dɔn k'a fɔ baara bɛ ka kɛ yan baara bɛ ka kɛ yan ala ni jamana ka dɛmɛ ala ni an cadrew ka cɛsiri ala ni partenaires ka dɛmɛ surtout ala ni denmisɛnninw ka courage ani marraine Tata Rose o ka dɛmɛ.
ni sawo ɲɔgɔnba de denmisɛnninw ma denmisɛnninw a b'u ladaw yɛrɛ la denmisɛnninw a b'a to diɲɛmaa b'a dɔn k'a fɔ ko lujura tɛ mɔgɔ tiɲɛ a b'a to k'a fɔ olu denmisɛnnin ɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u bɛ deli la o bɛ da la k'a fɔ ko kalan o de ye bɔ nɔgɔla sira ye donc nin ye sababu ɲumanba de ye. denmisɛnnin 30 ɲɔgɔn na olu de tun bɛ ka dege kuma la jama ɲɛfɛ o baara kɛra kalo 3 kɔnɔ ni Rose Bouzaïd n'o ye muso ŋaniya jɛlen min y'an dɛmɛ baara in na n'ale ka dɛmɛ ye o tali kɛra ka 20 burun ka bɔ a la 10 olu de filɛ nin ye yan bi ka se ka ɲɔgɔn dan kɛ 5 bɛ ta ka bɔ o 10 cɛ la ka prix d'u ma ani mɔgɔ komi Rose Bouzaïd yɛrɛ y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko maa tɛ ale fɛ min bɛ bɔnɛ bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ nka nin kɛkun ye bi walasa k'a yira diɲɛ la k'a fɔ ko lujura tɛ maa bali foyi la wa denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan an bɛɛ fana mago bɛ jama ɲɛfɛ kuma la. An ka jamana du den ni denbaya minisiriso ka lasigiden tun bɛ kɛnɛ in kan ale mun n'a yɛrɛ k'a fɔ ko minisiriso bɛ nin hakilina in kɔkɔrɔma don kosɛbɛ bawo minisiriso in ka laɲini yɛrɛ ye ka se ka sifinnaka bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ o de la kɛnɛ in kan minisiri ye dɛmɛ dɔw ani donbolo k'o ta k'a di lujuratɔw ka jɛkulu ma IMAF u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Donc y'an wele ka na an nana o kɛnɛ kan minisiri tɔgɔ la ka na k'a yira ko jamana bɛ u kɛrɛfɛ k'u dɛmɛ walasa ka kɛrɛfɛdɛn kɛlɛ anw yɛrɛ ka minisiriso ka baaraw ye kosɛbɛ donc nana ni o foli de an nana diyara ye kosɛbɛ minisiri ka dɛmɛ a ye fɛn damadɔ bila ka na di an ma parce que n'i nana yan fɛnɛ n'a fɔra ɲɛna ko hadamaden 400 ani 50 ko de bɛ nin yɔrɔ in fréquenter ko bɛɛ garijɛgɛ bana in na donc a bɛ i bila cogoya dɔ la donc minisiri ko la sa ko a yɛrɛ ma se ka bi sɔrɔ ko ne ka na a ye donbolo kɛ ka na di u ma o ye donbolo su mais balo b'o la malo b'o la baarakɛminɛnw bɛ o la n'o ye baara tobili kɛ baramaw ye yɔrɔ nettoyement b'o la fɛnɛ n'o ye poubelle ye ani sukaro ani safunɛw ani donbolo fɛnɛ wala k'u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ o la parce que gɛlɛya caman bɛ centre in kan fɛnɛ k'a yira ko n'Ala sɔnna ma k'ale fɛnɛ b'a hakili t'o la. Ɲɛ dama tɛ yeli kɛ hakili fɛnɛ ka yeli fanga ka bon kosɛbɛ o de misala ɲuman bɛ ye sifinnaka mun ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ ɲɔgɔndan in kɔnɔna la wa kilasi kɔnɔ a ye moyenne belebeleba mun sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen dan k'o de bɛ kɔrɔfɔ in sɛbɛntiya. Hali ni ye torofin ni fɛn minnu sɔrɔ olu bɛɛ tɛ min yɛrɛ diyara an ye o ye an ye dɔnniya min sɔrɔ ni formation in kɔnɔ tɔɲɔgɔn ɲɛna hali n'a kɛra tɔɲɔgɔn ɲɛna min bɛ bolo ka f'u ye o de ye ko ni formation in a ka ɲi a initiative a diyara an yɛrɛ bon n b'a fɛ sisan u ka continuer ka baara kɛ u ka continuer ka kalan kɛ. Maaw yɛrɛ la k'a fɔ ni kɛnɛ in y'an ka na seba bonyana kosɛbɛ ni jɔnjɔnw attestation de reconnaissance kalanminɛnw saki livre kaye n'a ɲɔngo ani fo ka taa se ɲɛ lujuratɔw ka braille o caman tara k'a di kalandenw ma Rose Bouzaïd fɛ wa sɔrɔfɛ kɔnɔ camanba silamu dɔnkili dumanw olu kɛra kosɛbɛ ka maaw ɲɛnajɛ ni kɛnɛ in kan. Maa si dafalen tɛ Ala in bolo yɛlɛma masa ye Ala de ye n den a dɔn ko lujura bɛ hakili de kɔnɔ. Ayiwa an bɛ bonya kɛra maa minnu fɛ an b'u fo min ye denmisɛnninw yɛrɛ fana ye k'u ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi maa hanganiya ɲumantigiw Ala k'olu caman ɲɛsin lujurabaatɔw ma kuma tɛ yelen dugalen don minnu ka yeli ma keba an bɛ taa Bruxelles diɲɛ sirege naani douane ale ka lajɛ 92 o bɛ o kɛnɛ kan ye inspecteur général de douane n'o ye Amadu Konate ale kɔni ye Mali sanna yɛlɛ ye kosɛbɛ ka kɛ ni nin lajɛba in ye i b'a dɔn k'a fɔ Bruxelles ale ye Belgique faaba de ye faaba in kɔnɔna na sa diɲɛ douanelakaw u bɛ da fɛɛrɛ kura minnu sigi u ka baara taabolo la olu kɔni kɛnɛ kan ye Mali a y'i tɛgɛnɔ to ko la ye kosɛbɛ ka tɛmɛ kumakanw fɛ ale ni baaraw fɛ inspecteur général de douane Amadu Konate ni ale ye an fanfɛ bolo ni camancɛ bolo douane farafinata bolofara ɲɛmaa fɔlɔ ye a ye kuma ta kɛnɛ kan ye a yɛrɛ ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ taama in na sa o ye a ka directeur de cabinet n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye ale ni lieutenant colonel Umu Keyita ni ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la o min ɲɛsinnen don a ka ciw ma ci minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don n'olu bɛ tali kɛ technique kow la keba directeur ale yɛrɛ kɔni yera kɛnɛba in kɛnɛ kan baro sigi la belebelew a y'olu ɲɛnamaya
Mali yɛrɛ ka fɛɛrɛ sigilenw sen kan no olu sera ka kɛ ka baara caman kɛ fɛɛrɛba minnu bɛ douanelakaw bolo min ye Amadu Konate ye a ye nin bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya min ye douane ye sa i b'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaya 6 minnu bɛ a la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa nin barosigi in kɛnɛ ka sa a bɛɛ lajɛlen kɔni y'i seko ni dɔnko yira kuma ko ta nasira fɛ a yirala k'a fɔ ko Mali ale douane ɲɛma n'o ye farafina an fanfɛ bolo ni camancɛ bolo fana douane ɲɛma dangan ye diɲɛ seleke naani douane hukumu kɔnɔna na sa ko a ka baaraw ko olu ɲɛna maa min n'o jɔyɔrɔ min b'a bolo bi farafina yɛrɛ kɔnɔna na o kama u ye kumatigiya d'a ma kɛnɛ in caman kan ɲɛfɔli ka se ka kɛ nin b'a yira sa k'a fɔ ko Mali douane a taabolo fana ka ɲi sigilen tɛgɛ yɔrɔ kelen ka se ka taa jamana tɔw fana ta lajɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan faso bɛ se ka jɔ cogo min na an bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na min inspecteur général de douane Amadu Konate taama in sen fɛ sa min ye dɛmɛbaa jɛkulu ye ba ɲumankɛw a n'olu dɔw fana kumana hakilina ɲuman bɛ se ka sɔrɔ u la yaasa ka se ka dɔ fara an ka douane farafina an fanfɛ bolo ni camancɛ bolo douane maaw ka baarakɛcogo kan a n'u taabolow kan minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ni Banque mondiale maaw b'olu ɲɛɲini ka taa se ɲɛtaaw ma sa a y'o bɛɛ lajɛlen kuma kɛ min ye nin jɛrɛ ta ko 92 in fana ye a na to tariku la sabula min ye Mali ye a nɔ tora ye ka sababuya kɛ kumaw ye ka sababuya kɛ walew ye ani ka sababuya kɛ wulikajɔ ni cɛsiri ye dɔnnilakaw sera ka minnu sigi sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka se ka maaw lafaamuya ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ ale yɛrɛ ka douane ka wulikajɔ ye a n'a ka baaraba minnu kɛra ni san laban ninnu kɔnɔna na min ye douane ye sa u ka lajɛ in kɔni kan ka kuncɛ ni laɲini belebeleba minnu ye n'Ala sɔnna ma waati wɛrɛw an na olu da o tulo kan nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Keba Jalo fɛ ne yɛrɛ n'Ala sɔnna a mana ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ a k'an bɛɛ Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka dɔgɔkun timɛko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura min y'an ka jamana ye Ala k'a kisi Ala k'a tanga a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45